defo Almami anga almami lamen kafri Aka sabali. Ala te malo. Anga funa fula ka La mère est là de foro. Ko filima jugu men te segi ko de ga jugu. Nga ni aw nana sisano kana ke ni fanga ye. Abado ko ni nga chaw man nyamo ko buyo la de. almami ni dugutigi bɛ da bɛ file kelen na almami dugutigi bɛ da bɛ file kelen na dugutigi yɛrɛ bɛ nin ko in bɛɛ to dugutigi yɛrɛ bɛ yaala ni almami y'a ko in kalama almami a b'a kala ni ko in an ka dɔn bɛ sa i jɔ an ka dɔn bɛ an tigɛ aw sigilan ta a ko sa ne ko tan ni ko ne sigi kun tɛ bɛn dɛ ani sigi kun tɛ bɛn an kun tɛ se ka bagan tɛ se ka bila kɛ an tulo b'a la n'a ko k'an sigi an sigira a fɛnɛ ka fɛn fɔ an ye bagari ko in na a fɛnɛ bɛ fɛn min faamu a ko tɛ nɔgɔya dugu kɔnɔ dɛ nin ye ko daminɛ mun jɔn bɛ nin laban don dugu in kɔnɔ yan an dun de ye wolomusow ye alimami ne terikɛ o de ɲangina dugu in kɔnɔ yan galon kan ka galon da la k'a bila ka taa kɔfin kɔnɔ ne jagari yɔrɔ tɛ yɔrɔ la ne ma munumunu ka se yɔrɔ min na nin ko in na n ko a ka ɲɛɲini dugutigi ma sɔn k'a ɲɛɲini bi an bɛ mun kunnafoniya mɛn ko o bagari ntanyana o ma bɛn an ma fiyewu alimami i tulo bɛ dugu musow ani dugu denmisɛnw tulo mankan na Dugutigi. Dugudenw. tulo b'aw la Aw bɛ ka fɛn fɛn fɔ bi. A bɛɛ ye tiɲɛ ye. Nka bamananw bɛ kuma dɔ fɔ. Ko tiɲɛ ɲini ko jugu. A bɛ na ni bɔli ye tiɲɛ kɔnɔna na. Ko in bɛ kɛ doni kelen min kama. Aw fɛn o fɛn sigilen filɛ aw kun ti yan. An de tun bɛ yan nɔ. Wa numuso nana cogoya min na. Maa si de tun tɛ numuso ye k'i t'a fɔ ko Bakari binna a kan. Ko gɛlɛma yɔrɔ de tun bɛ kɛ min ye. N'a sɔrɔla bɔ kɛlen ye tiɲɛ kalama. Ni dugutigi tun ma numuso fana ɲangi. Nka numuso ɲangilaw. Bakari ta in an b'a fɔ nin ye Ala ka latigɛ de. Sabula ni Ala ye fɛn o fɛn da jɔn bɔgɔ la a t'i faga n'i m'o kɛ. O la sa ne ni aw an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu don kɛ Bakari ye ka tasi bila k'a ye. A ye n faamu. A k'aw bolo da aw dusu la. Kɛlɛ tɛ nin ɲɛnabɔ dɛ. A faamuna. Dugutigi ni nin bɛɛ lajɛlen faamuya Ala ye fɛn o fɛn o de kɛ mɔgɔ tɛ se k'a lajala ye fɛn o fɛn mana da jɔnni bɔgɔ la i tɛ sa abada n'i m'o kɛ an ka nin bɛɛ di Ala ma halisa an bɛ dugawu de kɛ ko Ala ka yen sɔn sumaya ye ne kɛ o kɔni ye ne ka kuma ye a kɔni kɛra ka ban ji bɔnni tɛ se ka cɛ dɛ Ala latigɛ de siga t'a la Ala k'o dugawu minɛ. an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ Bakari la. Ka yafa k'a ma. K'a dayɔrɔ suma. K'a fara sinamuso. Alifatiha. Halisa Ala ka dugu ta ɲɛ. Ala ka sebabugu ta ɲɛ. alimami i ka nin kɛwale n k'a ma diya n ye ne kan n'i ye n ka dugudenw n'u hakili yira ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ka faamu tɛ nin ko in kɛra ji bɔlen ye a tɛ se ka cɛ suma ni dugutigi ma cɛ I y'a faamu. An diinɛmɔgɔw bɛ dugu kɔnɔ o de kama. An tɛ jeli ye sa. Nka an bɛ mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan. Ni n kɛra ka taga dugutigi la walasa
saka la jara tuli almami gani kuma ni bɛnna anw ma wa nin diyara anw ye o tuma na sa ne bɛ mun fɔ dugutigi ɲɛna kiri o kiri n'a nana dugutigi bulon na a k'a ɲɛɲini ka ɲa san'a ka ɲɛɲini kɛ o tuma na i ka kuma dumanw kama sa anw bɛ siran ɲini siran ɲini bɛna fɔlɔ ala ka se aw ye mina Clear. Alwami. Ni ci ga ke wani. Ko ko ko. Sira ni. La rasu. La ka wula hera da. La ka do. Numuso ere kodo numuso e ma foyi faamu I ye galon min da Bakari la I t'a fila ni cɛ tigɛ tuguni e t'a kalama dunuya tigɛ la I ye fɛn sɛnɛ k'i b'o de sɔrɔ Hey, I daminɛ ka bɔ an da la dɛ. Hey, I daminɛ.